Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente. Yeah man, this is for you, the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, oh Jamfale. Relay do chamada aunye umashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye maga ya Jamfale. Uya Jamfa, anga tu alama ni baby bandunola. Masala. Ni tuya segene ye Umenyema uwele ngumba fuye kojenye fuye Setigi ya fle Dondo ni bebe ba Alijie masaya mi flenye Dondo la ni bebe na ba Hey yeah Typhoon Malion aina me angana ke fisri wale angana mo botongo roka to ku minimize angana saya makono sisan ne na min fe ɲɛna ten ala ye e ka kɛlɛ kɛ ala y'i la wasa ka ban ala ye bɛɛ lajɛlen la wasa ala ye lasegi ka na anw ma ɲɛnamaya kɔnɔ o ye belebeleba de ye dugutigiya in bila Burama ko tɔgɔ di la yɛrɛ de tɔnɔ Burama n t'a bila a bɛɛ lajɛlen t'a bila fo su han ko tɔɔrɔ ni ɲani mun d'aw kan fo ka taa n ta sara de a kɛra cogo di a bɛɛ lajɛlen t'a bila anw ye gɛlɛya min kɛ ka tɛmɛ e t'i miiri olu ma n t'a dugukolo i delila sa mi deli sa kɛ ala a bɛɛ lajɛlen t'a bila walahi ala ka fo ka taa kɛ dugutigi de ye Burama tasi tɛ ne an ye tɔɔrɔya min ye e t'i miiri o ma n t'a bila dugukolo sabali. Sara, Qu'est-ce qui se passe dans cette année? Qu'est-ce qui n'a ni fille? Même Niamo, oh Mangalade, c'est du jamais vu ça. Allah kama faranga ika tonton Burama dili. Sidi mako ya nowa. Awo. Dugula mɔgɔw de ye sidi de ci aw ka weleli kɔfɛ u ye ci de don a da kɔnɔ. Awo. Ko ka n'a nɔfɛ k'a bɛ taa kɛ dugutigi ye. Mais où est comment on peut plus tard? Je pense qu'il faut vous arranger. Nous dirons comment? Sara n tɛ dɔrɔn ye koyi. Sara, i y'a faamu wa? Tonton Burama. U bɛ ne nɔfɛ ko n ka taa kɛ dugutigi de. Awɔ. Ne kun ko ne tɛ kɛ dugutigi ye nka ne bɛ kɛ dugutigi ye walahi fo n ka kɛ dugutigi de ka n ta sara. Mais tonton Burama, il est à l'aider. Tout ce que vous avez traversé, au combien il y a Fara et d'où il y a a ma ɲinɛ o kɔ Sara ɲinɛ o kɔ. Ne ma ɲinɛ o kɔ dɛ. A ɲinɛ o kɔ Sara. Sara cogo di e bɛ se k'a faamu cogo di dugulamɔgɔw bɛ se ka juguya kɛ ka ne tɛnɛ ni ne denw sɛgɛrɛ o bɛ se k'a faamu cogo di. Il faut mais avec la mairie là, elle souffrance mouquée. C'est pour cela qu'elle préfère que la vie change. Déjà que. Vie veut changer, oui. Il m'a fait moi. Pourquoi vous avez dit que nous sommes des gens qui ont des vengeance là. Déjà que Allah est deuxième sang dis-moi. Et quand on est 600, pour que tu aies 10 000 là. Et voilà un bibolo qui il veut se bébé Joe, Bamakoya. Et puis entreprise ou fait. Nous bébé de Bamakoya boy. Ni ma su gosi te ɲɛna ɲɛna to siri ɲɛ koyi. Duga mun taara ka ne sɛgɛrɛ Sara. Ma si tɛ Bandugu ni Bamusa bi. C'est vrai. Ni ne ye kaso la bi n ko Bamusa sabu tɛ wa. Ka ne to kaso la o bɛ se ka juguya ta cogo di ka tila ka ne ka denbaya sɛgɛrɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo di. E ma segin ka na wa? Ne ma segin ka na wa? E seginna ka na min deli a kɛ Ala kama sa. Furu bɛ maa ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛ taa yɛrɛ Bamusa ni Bamutugu la ne Burama ye maa min ye. O bɛ se ka kɛ cogo di. A k'i denw kama sa min deli Ala kama. A k'i denw kama. Ne bɛ fura la taa ni dugutigiya nin na. On te demande pardon. La nuit porte conseil, Ayoda. Chini, on va voir qu'est-ce qu'on peut faire. D'accord? Voilà, je suis là, ok? Sara, et comment? Ne bɛ sɔn. Sinon wallahi billahi n tun ye n kale fo ka taa yira Bandugu ni Bamusa la ne Burama ye maa min. Tiɲɛ de don. Cogo di aw bɛ se ka ne tɛnɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ fo o ni Typhoon bɛ taa si ani ne denmisɛnninw u bɛ taa si kungo kɔnɔ aw bɛ se ka kɛ cogo di Sara aw bɛ se ka kɛ cogo di. A bɛɛ kɛra nin ɲɛna. La souffrance, j'ai tout vu tout ça. Wallahi. N y'a faamu. Tonton Burama ye tɔgɔ da fɔlɔ. Sini ye don wɛrɛ ye o.
Avec là, tu as réfléchi, avec solution sur le chinois. Ni ala yila wasaka bangi. Ne ta de beta mini ko dugutu ya tuguni. Eh, tant que c'est. N'a faamu. Il y a ses raisons. Sara. Mais ne tɛ se k'e kan sɔsɔ. I y'a fɔ cogo min na. N sɔnna. Ɲaamɛ o diyara wallahi e kama n sɔnna. O diyara n ye tonton Burama. O diyara n ye kojugu. E y'a tɔw da su kora o ye. Sara. Ne yɛrɛ b'i fo. N'a sɔnna e kama. Diɲɛ sigilen don kama yɛrɛ kama. C'est vrai. I y'a mɛn. Awɔ. Ala an bɛ alabato min na bɛɛ lajɛlen ye fɛn dɔ de kama di. Sinon c'est pas bien on va discuter. Hein? N bɛ taa n ko kan da. An fana ka taa da su kora o kɛ. N y'a faamu. Laki. Ala bɛ deli ala bɛ sɔn. Kuma tɛ jɔ ni ma. Wallahi tɛnɛ. Ni Sara kun kama tɛ. Wallahi ne kun bɛ segin ka taa kɛ dugutigi ye an ka dugu la. K'a yira dugulamɔgɔw la parce que dugulamɔgɔ dɔw bɛ ne fɛ donc a bɛɛ tɛ ne fɛ dɛ. A bɛɛ tɛ ne fɛ. Fo n k'a yir'u la ne Burama ye maa min ye. I bɛ ka ɲina fɛn dɔ kɔ. Dɔgɔtɔrɔkɛ bɛ n'i ka papier d'i ma don min na ko k'i kana to k'i intention wuli kojugu i kana to ka pɛrɛn-pɛrɛn ni kuma ye k'i dusu lawuli a m'a fɔ ten wa. A y'a fɔ. Wallahi mais mun fana kɛra n na tiɲɛ yɛrɛ la e ni tɛ funu wallahi aw bɛ ne Burama faga ni dusukasi ye. Wallahi a bɛ faga ni dusukasi ye. Sabula ne bɛ fɛn mun ye n'aw ka yeta tɛ fan kelen na han. Ne ko k'an bɛ taa kɛ dugutigi ye an ka dugu la aw bɛ tila ka n'aw jɔ a tora ta a bɔra ta ci cɔgi wallahi tɛnɛ ne Fifi tun bɛ yan nɔ bi wallahi Fifi tun bɛ sɔn ne ka taa kɛ dugutigi ye ka mɔnɛ bɔ yen ka mɔnɛ min donna n na ka mɔnɛ bɔ. O de kama Fifi y'a ka kɛlɛ bɔ i la o Fifi y'a ka farinya baden nin bɔ i la nka n kɔni bɛ kelen kɔni f'i ɲɛna nafa foyi tɛ farinya baden in na to i ka yan sigi la i ka dugutigiya nin to yen nɔ n'a ma ɲɛ i yɛrɛ sɔnna ka ban a to yen nɔ Fifi ye muso de ye o bɛ taa e n'i ka farinya kɔni e b'i ka fani kɔni kɔrɔ yan. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. N'oublie pas ma soeur, ouais, je te le dis mon ami, ne sois pas ingrat. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Ni wuli la sɔgɔma da fɛ kana ɲinaka ala bato seli jɔ ala ye seli ka ala fo masa ala yɛrɛ de ko ko n'an ye ale fo fɛn min na a b'o jiti o tuma la dan ni masa min fo k'i barikada i ni ce ka hɛrɛw la ala man suguri Dieu merci thank you God shukuran Allah ya Allah notre Dieu alhamdulillah. Nul n'a le droit de questionner la croyance des autres parce qu'aucun homme ne peut juger les actions de Dieu. Une chose est sûre sur cette terre, l'ingratitude des humains. Très peu de mes créatures me sont reconnaissantes, parole de Dieu Tout-Puissant. Oui, Tifoun, je suis d'accord pour adorer Dieu. Parce que la vie est tellement brève ici-bas qu'il faut beaucoup mieux la combler de bonnes masa me fi twenty la on ala ko ben masa neni ben de kuma telefon la ko ben masa ala ne trige masa ala alhamdulillah rabbil alamin ala datila na fola ko nebe ni ko kula kasoni fengo hakli be ben na ngu ben sara chuka mina ben ngwa sara ka nele ni kisi ja masa ala ni tamu ala sebe ala de alhamdulillah rabbil alamin. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Alhamdulillah. Dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que
n'a fɔra ne taara kaso kɛ mais n ka kaso kɔnɔ hakili sigilen tɛ don si miiri jigi o jigi bɛ nin na i yɛrɛ jabe masa ne ni n terikɛ bɛna ɲɔgɔn ye donc ala ne bɛ yɛrɛ fo ala n b'i fo k'i barikada n bɛ su in na bɛɛ kɛ k'i ala k'i bato k'i remercier ala i ni ce masa min y'a to ni ne terikɛ bɛ nin masa Chamandale be urgence la vie Olubega ala deli eni nega kena ya inyongona de la Hayaya hay Alhamdulillah rabbil alamin Dans la vie tu dépends de ta volonté Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté Je viens pour te dire que Oui, grand frère. Alondoa. Ninjara nede. No nyiki waria meha. No go bashi foi me so ninjara ne yara dindogo. Wallahi ninjara. Ni so njale mbade do sesa no ndogo. No wallahi ninjara yara de fardum. Oui, ça va, alhamdulillah. Akausa. Alhamdulillah, big up san kune yara de musara kusobe. Alhamdulillah. Kon bashi kontila. Ala kana bashikira ndogo ni jarane de ni jaranye yara de ndogo ni jarane sasa ibaro mimbi no comme ne reflète service là voilà note nko mi fekata boye mais ne bi service là no gatina bo sasa mimi fi akadi ikani yara arrange quoi comment grand frère ibini yara arrange nega ta yara di police là ay foi ne de côté to na yara arrange obi ko to no ya quoi non ay foi ne de côté to na yera rande obi ko to no ya kwa grand frère ne ba donner mo fara e be kila ga fotu ni kone ga tra ni re di police la no gra ne na bla chugudi mais e ga ni na min ko se go kere parce que ne tin bla chugula law ne mo fara caméra de surveillance de kumbe mo gati mo itara ko nke caméra de surveillance dia ya ni yere caméra de surveillance yera adona ga foko edido o be a gelale ni ne tara yɛrɛ di polisi la ne b'a dɔn nin ko in ne tɛna na bila kɔ ne tɛ n bila cogo yɛrɛ de la kɔ voilà o yɔrɔ kama ne bɛ k'a fɔ n'i ka n'i yɛrɛ arrangé o bɛ ko fana tɔ nɔgɔya quoi e dalen b'a la k'a bɛ nɔgɔya o la awɔ i b'o de kɛ quoi voilà i bɛ taga o la ko bɛ nɔgɔya quoi n dɔgɔnin n lamɛnba na to ne ta la ne bɛ k'i faamuya e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ caméra de surveillance de e ɲinɛ n'o yɔrɔ quoi voilà o de kama n bɛ k'a fɔ n'i ka taga ni e tagara o bɛ se ka dɔ bɔ kow la i m'a faamu n dɔgɔnin sisan ne bɛna mun f'i ɲɛna quoi sisan problème t'a la ne y'i ka kuma mɛn mais voilà i b'a ɲini k'a kɛ ne ta ye fo ni lamɛn sa e ka ne lamɛn ba n'i bɛ ne lamɛn de n lamɛn non ne bɛ k'i faamuya voilà ne y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten tɔ de problème t'a la n y'a mɛn mais fo ni tɛ fo ni ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ parce que o kan ka n'an fɛ yen nɔ donc ni n'o ye ɲɔgɔn ye kuma min na i ye mun fɔ an b'a k'o cogoya la quoi n'o tɛ n'i b'a kɛ ten tɔ o bɛ dɔ fara kow kan de ko bɛna juguya ka taa fɛ voilà i dun yera caméra in ye très bien i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko e de don voilà pour que solution bɛ sɔrɔ a la i bɛ taa ka t'i yɛrɛ di o la hali ne yɛrɛ bɛ se ka n défend dɔɔnin pour que i ka ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na quoi sinon vraiment ne kɔni n dɔgɔnin lamɛn ka ɲɛ bani voilà n lamɛn a to ne t'a la dɔrɔn e ka ne lamɛn n y'a f'i ye cogo min a kɛ ten tɔ dɔrɔn ne ye mɔgɔ faga ayi kana jɔrɔ o la fosi t'a la ne yɛrɛ bɛ n jɔrɔ kana jɔrɔ o la yɛrɛ caméra de surveillance tun bɛ yɔrɔ la ne ka tila ka taa n yɛrɛ di polisi la tuguni o ye si kaso de ye ne tɛ n bila cogo la o la i lamɛn sa e ka ne lamɛn ba n'i bɛ ne lamɛn de n lamɛn voilà ne y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten tɔ de caméra de surveillance bɛ o ye ne ta ne bɛ ka ɲini fan bɛɛ ne ka tila ka taa n yɛrɛ di polisi la e ko k'o de bɛna ne kungo nɔgɔya n'o tɛ n'i b'a kɛ ten tɔ o bɛ dɔ fara kow kan de ko bɛna juguya ka taa fɛ problème t'a la komi e de y'a fɔ donc n y'a f'i ɲɛna cogo min na ni tifu nana ni n'a ye ɲɔgɔn ye n'an kumana donc o kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka taa John fɛn n'o ka ɲɔgɔnya a kɛ cogo sugu bɛɛ la bani a kɛ cogo sugu bɛɛ la hali e de n'o ka ɲɔgɔn ye n'aw ye ɲɔgɔn ye a kɛ cogo sugu bɛɛ la yɛrɛ de k'i jija ka taga n'aw ye ɲɔgɔn ye ne ka taa n yɛrɛ di polisi la ne bɛ bila o la cogo di ni ye mɔgɔ faga caméra de surveillance bɛ yen nɔ fɛn bɛɛ ne ka tila ka taa n yɛrɛ di polisi la mɔgɔ min bɛ k'i ɲini i taar'i yɛrɛ don ma o t'o ɲalen yan ma da nin ko in na dɛ
Non, mɔgɔ yɛrɛ i balima ye polisi ye ne bolo n ko b'i ka ko nɔgɔya e kan ka ne ka ko ɲɛnabɔ ne kɔfɛ e b'a fɔ ko ne ka taa n yɛrɛ di polisi la o tɛ janfa ya non c'est pas possible. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Yeah man, this is for you the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, oh Jamfale. Relaido chamata aunye umashi bosi rafe. Now kwanga chia fonya maga ya Jamfale. Uya Jamfa, anga tu alama ni baby bandonola. Masala. Ni tuya segene ye Kumenyama uwele Ngumafuye gojenye fuye Setigi ya fle Dondo ni bebe ma Alijie masaya mi flenye Dondo la ni bebe na ba